u ɲɛ b'a la diinɛ ko min bɛ ko nin politiki ko kuma o de la an ye kangari da ngaw ye diinɛ sen bɔ politiki kɔnɔ halisa u tɛ k'a faamu fangaw ka fasan fanga ka laasiya o kɛra sababu ye fanga dɛsɛra ka jɔ a jɔyɔrɔ la politiki mɔgɔw ka nata jamanaden juguya o kama olu fana b'a dɔn ko hɛrɛ tɛ faso ma mais comme a b'olu permet ka fanga affaibli u fana bɛ k'o baara sugu kɛ donc diinɛ mɔgɔ minnu ŋaniya ye l'islam politique olu bɛ ka profiter ka espace politique occupé et jusqu'à présent les actes terroristes ont été condamnés ani fɛn caman bɛ yen ce qui fait que Mali politique nana yɛlɛma k'a kɛ diinɛ ko ye ni min ko i tɛ opposition kɔ diinɛ mɔgɔ minnu bɛ opposition na olu n'u ka kalandenw b'i kɛ kafiri ye débat bɛɛ nalen bɛ jɔ fɛn ko kan excuse famille diviselen bɛ ten hali association gansanw diviselen bɛ ten diinɛ ko kuma na Mali politique nanen bɛ kɛ diinɛ ko ye a kɛra problème ye a kɛra baara ye donc n'olu ye fanga ta diinɛ ɲɛmɔgɔba wɛrɛw bɛ yen olu b'a dɔn k'olu kɛlɛtɔ la don olu fana wulilen don k'u jɔ guerre civile wulila jamana fɛn fɛn kɔnɔ a nana nin nacogo de la l'islam politique mun y'a se jamana ma an ka fangaw ka jasi o de y'a se jamana ma il est temps maliyɛnw ka hakili sɔrɔ n'an ma sabali ka diinɛ ko sen bɔ politiki la an bɛ jamana ci k'a ban pewu an ka sabali Mali fanga c'est pas la peine c'est pas la peine olu de ye nin bɛɛ se faso ma an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'an bɛɛ sɔn hakili ɲuman na Assalamu alaikum juguman tɛ a y'aw bisimila Ameriki Assalamu alaikum juguman tɛ cɛ n ka bisimila Ameriki sigida tila bɛɛ fakɛla o bɛɛ n'a ta n bɛ ala ko la tilegan fɛnw bɛ misiri la cɛ sufɛla fɛnw bɛ bariso fa ko tɛ bɔ a la fɛn t'a la